balima anyokuma très urgent balima amboraka information tiliman dostro 100 ko irisu ka sorasi munu me malla ani mali sorasu kube ka frappe ke kidal amba foko bonne chance à l'armée malienne amboraka information flama mi soro ko attaque be ka ke Tombouctou me mun fo nga do be mali armée me mun be sena Francisco kaka ressortissant be ka mali bla o wakati kele front de libération de l'Azawadi mogo ko soni kube Tombouctou ni gawo mine ko Kidali bubulu ku mogo be gawo ani Tombouctou de la pour que ka uka Azawadi république ko créer o de plan be sena u bana ka fotuguni ko Assimi Goïta no yanga président ko ka fanga be bi gawo be bi Tombouctou be bi Kidali bubulu awa kubuka république Azawadi kuba créer u taraka ta fo Franci plateau sanfɛlaw de la ko Assimi Goïta ka ko keni bana o yo de fo ne tɛ Assimi Goïta fɛ o ye tiɲɛ mais ne tɛ rebelle soutenir Assimi contre la nto kelen ni ngeni kɛ nta fɔ Assimi Goïta ka to fanga la non nta fɔ fara ko rebelle bɛ ka mun fɔ ko mo soutenir mais mun fɔ dɔrɔn ala ka to Mali ka Kidali sɔrɔ ala ka seba di Mali sɔrɔsiw ma n'a ye Assimi ni rebelle ja ka ɲɔgɔn kunkolo tigɛ ne ka sira t'o la n tɛ n da don o la parce que u bɛɛ ye kelen ye u bɛɛ vagabond de mais n bɛ dugawu don Mali kɛni ye n bɛ danga fana don mɔgɔ bɛ ka Mali janfa ala ka bɛɛ ta tiɲɛ mɔgɔ fasoden jugu ye mɔgɔ bɛ ka Mali ko kɛ nkalon kan mɔgɔ bɛ ka Mali ko kɛ nanbara kan ala i ɲɛ bɛ ŋaninge la ala ka bɛɛ ta tiɲɛ n bɛna don n ka sujet tɔ la an ye information dɔ sɔrɔ o man di Mali sɔrɔsi dɔ k'olu bɛ ko ka marifa bila ko ka taa tugu rebelle kɔ an ka sɔrɔsi dɔ bɛ yen nɔ a tɔgɔ ko Abdallah Ag Haidara ani a photo filɛ nin ye un soldat malien ko a y'a ka pick-up voilà ko un déserteur vient de prendre la fuite voilà le sergent Abdallah Ag Haidara numéro matricule 17 296 compagnie de renfort de Araous a quitté son poste en désertant le 29 avril 2026 donc voilà an y'o ka information de sɔrɔ an y'a mɛn fana ko Kidali farapu la ko rebelle minnu bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ma ko front de libération de l'Azawadi k'u ka ɲɛmɔgɔbaw ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔba min bɛ Kidali ko irisiw ye farapu min kɛ ko farapu ye u ka farapu bɛ ka kɛ Kidali Mali armée tɛ ka kɛ dɛ irisiw de bɛ ka kɛ a bɛ irisiw ka page sanfɛ an bɛ irisiw fo an b'a fɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛna aw kana décourager Sadio ka saya digira ne la mais m'a fɔ armée malienne ɲɛna aw kana décourager ni mɔgɔ ninnu dégagera ka bɔ Kidali aw ka taa Kidali mais baara gɛlɛya yɔrɔ bɛna kɛ yɔrɔ min ne bɛna tiɲɛ de fɔ maliyɛnw ɲɛna irisiw kelen tɛ se ka baara in kɛ tant que Assimi bɛ yen hali ni irisiw ye ninnu bɛɛ faga ka bɔ yen tant que Assimi bɛ fanga la sumaya tɛ na yarɔ kelen bɛ ka Bamako bloqué bon u bɛ ka plan kura min fana kɛ sisan u bɛ fɛ ka Gawo ta u bɛ ka kɛlɛ kɛ n bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ n bɛna bɛɛ kalan n ka jɛ k'a bɛɛ lajɛ voilà, n'y a bella jeli, n'y a bé à béfengan koudon, mena oura. Quand le porte-parole des indépendantistes Touareg du Front de libération de l'Azawad a assuré mercredi que le régime au pouvoir à Bamako va tomber, assurant que le rebelle compte libérer Gao et Tombouctou et Menaka. Ko ulu dalima la France 24 ou RFI ou Béabla. Assimi kana bi ne ka srato la. Ne ba ala deli fenke ne be duwaw kelen ala kana to Kidali ka to nunu bulu ala kana to Tombouctou ka ku bulu Assimi bina ko karla wa kwa a kunkolo perna ne ka sira to la ne be duwaw de don Mali kɛni ala kana Mali bi ya rabi yama ala kana Mali bi ala de masaw ka masayi ala ka ne ka jamana ɲuman bɔ nin na be duwaw don Mali hali bi ala ka Mali ɲuman bɔ nin na wallahi complot kɔnɔ be niveau min na bi maliyɛnw tɛ dogo aw la dɛ c'est vrai irisiw bɛ ka farapu kɛ farapu bɛ ka kɛ irisiw de bɛ ka kɛ a bɛ irisiw ka page sanfɛ n bɛ tila k'o fana kalan an bɛ jɛ k'u lajɛ irisiw ko k'u bɛ ka farapu kɛ o kɛra ko après Kidal le front de libération de l'Azawad compte libérer Gao Tombouctou Menaka assure le porte-parole que la junte au pouvoir à Bamako va tomber face à l'offensive combinée que Bina Djaraka l'offensive combinée par les fronts de libération de l'Azawad et de Jenim. Voilà.
Donc maintenant, assurer le 29 un porte-parole du gouvernement rebelle et du mouvement rebelle face à l'offensive du Front de libération de l'Azawad pour récupérer les territoires de l'Azawad, le nord du Mali, d'un côté et l'offensive des autres côtés de Jenim, sur Bamako et d'autres villes. Ils ne pourront pas tenir, à affirmer Mohamed El Mahmoud Ramadan. Le passage à Paris, nous avons déjà libéré Kidal. Taoudeni est déjà sous contrôle. Gao, Tombouctou et Menaka aussi seront nos prochains objectifs à libérer, a-t-il ajouté. Mohamed El Mahmoud Ramadan a par ailleurs souligné que leur objectif est que la Russie se retire définitivement de l'Azawad et au-delà du Mali. Donc, quand l'Angine Mouye, Rissou Kataka Boya. Ode koso ne ya fo Malio nyana. Ne be asimi critiquer. Awe ne la ka fenfo Rissou ka sorasu ma. Parce que ni Rissou ka sorasu ye Mali bla domina bob jadu su bena Bamako Kayuba bemine. Ni Rissou bora Mali dongo do ye Mali ko bane me ka tien de fa nyana. Billahi. Donc Rissou ka to ya kadine. Mali ka gagné Kadine. Mali moume ka ke Kidali bi. Farapou me ka ke Kidali bi. Irisu de be ka ke. Abou ka paji ça fait jonga kala ango fana la me. Voilà. Irisu ka paji flani. Je pense que j'ai la page là ici. Maintenant Irisu ka paji African Cop. Nakadi mo me bise ka taka abonné Irisu ka paji ça fait. Information fait be blaté dugo mo chila. Donc Irisu nga paji ko African Cop ou ya bla. Voilà. Donc ou ye abla kafoko ou ye frappou ba de ke irisin go kube ka frappou ke yere di bon ko Bamako ni kita ka bo Bamako ka ta kita o sara ke no bloquer no ambeorom na ko bi segu sara fana bloquer no donc Bamako encerclement kuma m fora ODB Sénat toujours jusqu'à présent tien yere la ou te ka se ka yoro daele donc mogo nunu keni combat fier yere de be ka ke Kidali bi combat mindo anga sorasu dogo ko Somali sorasu dona Kidali Mali sorasu ma don Kidali de ay galonte ke dabla a be fleni a communiquer mun kera abe Irisu ya bla be flabo ou be saba je pense bien donc African Cop mogo ya bla Irisu ka page to de ko African Cop na se be ko Africa Cop dron aba sebeni donc voilà donc oro de donc ko boko ira awla ambe do de gando anga jamana yi tiens la ou be ka femunu ira nabi a fleni blokisi fleni a fleni naranani gelen woro chesira utgeleno bomanchu fe me moblu minu joleno narna ko moblu kon bette me kata kure mali me molte tete magata mo moli shite tabu mo sira ko ni tgeleno ibi kunu osisa ara nyabala siraw tegelen be fampe yoro be bloqué do mais armée ken be ka seko ke angen nga do be armée ko rebelu ka nyamo ko bado sara ko un chef rebelle voilà ko un chef rebelle ijo je pense que a sebene ganga sorombulu yoro do la rebelu ka nyamo ko bado sara ko première frappe le commandant en chef de soi-disant armée de l'Azawad a trouvé la mort donc kuga armée nyamo ko do sara ma fo Mali sura su ngana ko la décourager ay combat que toujours je soutiens l'armée malienne. Ala ka seba dauma. Ni mun kera mbe bo ambo de fo. Anga soutien be armée malienne. Ala ka seba dauma. Ala ka Sadio Camara Daoronya. Donc ni information ko ne bolo ka fana akambe.